ame jumandona février kalo kile 28 an balima o bisimila amalak cika dun kibaru kene kan bi kibara munun b'an bolo ka da kulo kan o de dana ambasagu ni ale kɔni ye yɛrɛ lakana jɛkuluba ye mali camancɛ bolo fɛ o kɔni ye mopti gouverneur ko ka o kɔni ka kunnafoni dɔ kɔni galontigiya ni o kibara in kɔni bɛ tali kɛ dana ambasagu ale kɔni ka kɛlɛkɛcɛw kɔni tun bɛ mopti ale ni sevare kɔni siraw kan walasa ko ka dugudenw lakana ni gouverneur y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu wulila hakilila jiginna premier ministre ni o ye docteur Boubou Cissé ale kɔni ka dugutaga dɔ kɔni senfɛ mali camancɛ bolo fɛ ni dɔgɔ furancɛ in na ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dana ambasagu ko o kɔni ka kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni bɛ mopti ale ni sevare kɔni sira ninnu kan ko olu kɔni ka bɔ o yɔrɔ ninnu kɔni na premier ministre ale kɔni ka ni kuma in fɔlen kɔni kɛla basi ye maa caman ma sabula kuma lasurunya la dana ambasagu kɔni bɔra k'a fɔ ko kuma in kɔni ma bɛn ale ma ko wa a tɛ se ka kɛ dɔgɔnɔdugu olu kɔni fɛnɛ wasadenw kɔni caman fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni waleya in kɔni tɛ se ka lasabati ko sabula ko yen dugu kɔni lakanalen tɛ ni dana ambasagu kɔni tɛ ko walima ko mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka taa ni mali finitigiw ye walasa cogoya min na ni maa ninnu kɔni bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ o kuma ninnu kɔni kɛra ka bɛn ni février kalo tile 26 ye kunu ni o kɔni kun ye février kalo tile 27 ye mopti gouverneur ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dana ambasagu ko o kɔni ka kɛlɛkɛcɛw kɔni wulila ka bɔ ni sira ninnu kɔni kan ko wa fɛnɛ ko a ma kɛ baasi ye ko ale ni mɔgɔw kɔni kuma la walasa ka se ka olu kɔni lafaamuya ko wa fɛnɛ ko dana ambasagu ka mɔgɔ ninnu kɔni wulila ko a ma kɛ baasi kɔni ye mɔgɔ si ma ko wa fɛnɛ ko finitigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sema ye a la ko sabula ko mankan ma bɔ a la o kibaruya ninnu kɔni carilen dana ambasagu ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɛmaw kɔni bɔra ka fɔ ko olu kɔni ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ sira caman kan hali bi ko wa fɛnɛ ko olu kɔni bɛ u ka kuma kan hali bi ko fo mali finitigiw olu kɔni ka taga ni olu kɔni ka tagali yɛrɛ kɔni ka kɛ sɛbɛ ye u kɔni ka taa lakana baaraw kɔni daminɛ ka duguden bɛɛ lajɛlen kɔni lakana kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye farafina dugu olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'an ko ma ko union africaine olu kɔni jɛra ni ka finitigi ba saba ko o kɔni di sahel jamanaw kɔni ma ni mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ o la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko union africaine ko o mɔgɔw kɔni ka ni hakilila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa cogoya min na ni finitigi ninnu kɔni kana sahel jamana mɔgɔw kɔni dɛmɛ ni ka walejugu tabagaw kɔni kɛlɛ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la segu mali forobacakɛyɔrɔ min bɛ ni o kɔni ka baara ɲɛsilen do sanni feere kɔni koɲɛw ma olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw kɔni senfɛ ko olu kɔni ye gazi bara 65 kɔni minɛ gazi feerela dɔw kɔni bolo kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin forobacakɛyɔrɔba in ko olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni kɔnɔna la ko olu kɔni y'a sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw kɔni tun bɛ ka gazi dɔw kɔni feere sɔngɔla mun kɔni tɛ jamana kɔni ka sɔngɔ sigilen ye o kɔni kɛlen olu kɔni ye nin maakɔfɛlen ninnu kɔni ka gazi minɛ u la ka taga ni u ye ko wa fɛnɛ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni ka gazi tɛ d'u ma ko fo ni u kɔni ye wari dɔ kɔni sara ni o ye ɲangilibere mun kɔni sigilen do ka ɲɛsin u ma an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ